fo dante folimina aw bisimila Kènèya Djèmukan kɛnɛkan Djèmukan min mina walawalali kɛ aw ye bana ani bana natuguyaw la fo ka taa se a furakɛcogo ani a kunbɛcogo ɲuman ma. O kadara kɔnɔ bi an ka masala bɛna boli fɛn min kan o bɛ tali kɛ diabète kan, sukaro caya jeli la. A faamuyalibaliya kama ni dɔw k'a ma ko sukorodunbana hali n'a sɔrɔla o tɛ. Diabète ye mun ye? Suguya saba don. Diabète de type 1 o ka teli denmisɛnnin kunda, diabète de type 2 o ka teli mɔgɔkɔrɔbaw fanfɛ, diabète gestationnel ale ka teli muso kɔnɔmaw fanfɛ, muso lasirilenw olu de ka teli k'a sɔrɔ kɔnɔmaya waati. Walasa aw ka faamuyali b'a sɔrɔ nin diabète saba kun kan, an wulila an sera hôpital du Mali la. Service min bɛ yen médecine interne ale bolo fara dɔ la an ye an balimakɛ sɔrɔ yen docteur Togo Amangara ale bɛ walawalali kɛ an ye an ka ɲɛ jɔ o sɔrɔliw na. Sukorodunbana n'u ko a ma ko diabète ale ye bana gɛlɛn ye, bana min ni a tɛ se ka si latunu adamaden farikolo la ni a yeri la. Nga furakɛliw bɛ se ka kɛ walasa min b'a to mɔgɔ min garijɛgɛ donna diabète bana la a bɛ se ka hadamadenya kɛ ni bana in ye. O furakɛliw senfɛ a kan ka dɔgɔtɔrɔ ka ladilikanw lamɛn kosɛbɛ. Sukorodunbana in yɛrɛ n'u ko a ma ko diabète adamaden farilakɛ dɔ bɛ yen nɔ n'u ko a ma ko insuline, ni o hormone insuline n'a dɔgɔyara mɔgɔ min joli la wali kelen ni a tɛ mɔgɔ min joli la o bɛ kɛ sababu ye bana in k'i sɔrɔ. Insuline adamaden kɔnɔfɛn dɔ de bɛ ale ji bɔ, u ko min ma ko pancréas. Ale bɛ kɛ sababu ɲuman ye ka ji min bɔ, sukoro de bɛ o la. O de bɛ latɛmɛ adamaden farikolo fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walasa k'i kolo gɛlɛya. Buna adamadenni min bɛ yen ni o garijɛgɛ ma don diabète bana in na ni o ye sukorodunbana ye, insuline a b'a jɔyɔrɔ fa o tigi golo la. Ni insuline ko dɛsɛ nana mɔgɔ min golo la walima ni a tɛ se ka tɛmɛ ka ɲɛ adamaden min farisogow fɛ, o waleya ni diabète bɛɛ ka kan. Glucose min ni a bɛ bɔ adamaden farikolo la ni o yɛrɛ de ye adamaden farila sukoro ye, o kelen tɛ se ka mago ɲa. Ni insuline tɛ mɔgɔ min farila sukoro in o kelen de bɛ baara kɛ joli ni ɲɔgɔn cɛ. O de bɛ kɛ sababu ɲuman ye ni ka sukoro yɛlɛn joli la n'u k'a ma ko hyperglycémie. Sukoro dun ni a cayara buna adamaden farisogo la a bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni kɔlɔlɔ caman ye. A kɔlɔlɔ dɔw bɛ jigin ɲɛ kan, a bɛ jigin rɛn kan, a bɛ se ka jigin fasajuruw kan, dusukun fo ka taa bila jolisiraw la. Sukarodunbana n'u k'a ma ko diabète a suguyaw ka ca. Pré-diabète bɛ yen nɔ. O wagatiw la kɛnɛya tigilamɔgɔ b'a yiri la k'a fɔ i n'a cɛ man jan kosɛbɛ. O kama i kan k'i kɔlɔsi. Diabète type 1 bɛ yen ni o y'a siya fɔlɔ ye. Type 2 bɛ yen o ye filanan ye. Sukorodunbana dɔ bɛ yen a bɛ musow minɛ wagati min na n'u lajɔlen don. N'u ko a ma ko diabète de grossesse. Ka fara diabète suguya camanw bɛ yen nɔ. Gɛlɛya bɛ don minnu senkɔrɔ ani minnu ni olu man ca ka ye. Diabète ye sukoro cayalen kude jelisira la ko o de ye diabète ye. Normalement ni diabète tɛ mɔgɔ min na n'i ye dumuni kɛ que ça soit sukoromafɛn o dumuni tɔw n'i y'a dun dumuniw bɛ na furu la fɔlɔ, furu bɛ dumuni ninnu siɲɛ k'a kɛ ji salasala ye. O ji salasala nin a bɛ bɔ furu la ka na nogo ninnu na. Donc ni dumuni nana nogo la, nogo bɛ dumuni ninnu sama, vitamine lamaw sukorolamaw nafa bɛ minnu na a b'olu sama ka bila jolisira kɔnɔ, nafa tɛ minnu na olu bɛ bɔ kɛnɛma. Donc ni nafama ninnu donna jolisira kɔnɔ, sukoro de ye farikolo ka essence ye, farikolo ka carburant an b'a wele ten. Donc o carburant in n'a donna jolisira kɔnɔ a b'i n'a fɔ i ye carburant de don réservoir kɔnɔ. Normalement carburant kan ka bɔ réservoir kɔnɔ ka taa moteur la pour que bolimafɛn ka baara kɛ n'a ye, a bɛ boli n'a ye. Anw ta n'a nana jolisira kɔnɔ fo a ka bɔ jolisira kɔnɔ ka don faribu la an ka se ka baara kɛ n'a ye, an bɛ filɛli kɛ, an bɛ tagama. Mais sukoro tɛ se ka bɔ jolisira kɔnɔ fiyewu ka na faribu la fo an bɛ min wele ko insuline, fo o de ka kɛ clé ye ka faribu yɔrɔ bɛɛ dayɛlɛ, sukoro bɛ bɔ jolisira la ka don faribu la. O insuline pancréas de b'a dilan, tubabu b'a wele ko pancréas, mais bamanankan na dɔw b'a fɔ ko sama nɛnɛ, dɔw b'a fɔ ko jɛgɛjɛgɛ, a densennin de nin ye. Donc n'an ye dumuni kɛ sama nɛnɛ walima jɛgɛjɛgɛ a bɛ insuline dilan, insuline bɛna kɛ clé ye ka faribu fan bɛɛ dayɛlɛ, sukoro min nana jolisira kɔnɔ o bɛ bɔ jolisira kɔnɔ ka don faribu kɔnɔ, faribu bɛ baara kɛ n'a ye, an bɛ filɛli kɛ, an bɛ tagama, an bɛ sɛnɛ kɛ, an bɛ fɛn bɛɛ kɛ n'a ye parce que sukoro de ye farikolo ka essence ye. Mais diabète tɛ minnu na i b'a sɔrɔ o insuline n'o ye n'o o min bɛ dilan sama nɛnɛ walima jɛgɛjɛgɛ fɛ o tɛ dilan bilen, c'est à dire insuline tɛ yen bilen, walima hali ni insuline bɛ yen i b'a sɔrɔ a fanga ka dɔgɔ, a tɛ se ka sukoro labaara bilen, a tɛ se ka faribu yɔrɔ bɛɛ dayɛlɛ. Donc sukoro min bɛ bɔ jolisira la ka don faribu la a bɛɛ tɛ se ka bɔ yen. Donc a dɔ bɛ to jolisira kɔnɔ o de bɛ wele ko mɔgɔkɔrɔba ka diabète, ko diabète de type 2. Mais denmisɛnninw ta la
insuline yɛrɛ dilannen tɛ bilen foyi tɛ ka dilan donc sukaro bɛɛ bɛ to jolisira kɔnɔ o de la an bɛ pikiri kɛ denmisɛnninw na parce que n'a tɛ yen n'a tɛ ka dilan hali fitinin tɛ ka dilan donc anw de bɛ diyagoya ka pikiri dɔ k'u la pour que a ka dilanni ninnu baara ta ka baara kɛ ka sukaro ka bɔ jolisira la ka don farikolo la farikolo ka baara kɛ n'a ye donc o de ye denmisɛnw ka jabɛti ye donc n'i y'a ta jabɛti ye sugu fila ye mɔgɔkɔrɔba ta i b'a sɔrɔ insuline bɛ ka dilan sama nɛnɛ fɛ mais a quantité ka dɔgɔn c'est à dire min dilanna a fanga ka dɔgɔn walima a qualité man ɲi min dilanna insuline ɲuman tɛ donc an bɛ furakisɛ d'u ma furakisɛ bɛ na insuline ninnu dɛmɛ ka sukaro bɔ jolisira kɔnɔ ka bɔ farikolo la farikolo ka baara kɛ n'a ye a ka sukaro a bɛ to normal la yan mais denmisɛnnin ta la foyi tɛ ka dilan o la i tɛ se ka furakisɛ di bilen parce que n'i y'a ye i bɛ furakisɛ di ka na ninnu dɛmɛ i b'a sɔrɔ ninnu dɔɔnin bɛ yen o donc denmisɛnnin ta la a foyi tɛ yen donc fo i ka pikiri de kɛ ka nin remplacer donc i bɛ pikiri de kɛ o la o pikiri an bɛ min kɛ o ni nin insuline bɛɛ ye kelen ye donc o fana bɛ na farikolo dayɛlɛ sukaro min bɛ jolisira kɔnɔ donc o bɛ bɔ jolisira kɔnɔ ka na don farikolo la farikolo bɛ baara kɛ n'a ye o ka furakɛli cogo ye o ye donc o de la an b'a fɔ ko jabɛti kumaba fila de bɛ yen denmisɛnninw ta n'o ye pikiriji in tɛ ka dilan bilen donc fo pikiri de ka k'u la pour que furakɛli ka kɛ mɔgɔkɔrɔbaw ta a bɛ ka dilan mais a ji man ca donc fo furakisɛ de ka d'u ma walima pikiri dɔɔni ka fara nin pikiri dilannen kan pour que sukaro ka bɔ jolisira kɔnɔ ka na farikolo kɔnɔ farikolo ka baara kɛ n'a ye o de ye jabɛti sugu ye o la jabɛti sugu wɛrɛ minnu bɛ yen sisan an b'a fɔ ko muso kɔnɔmaw ka jabɛti jabɛti sugu dɔ bɛ yen a bɛ muso kɔnɔmaw dɔrɔn de minɛ n'i ye kɔnɔ ta kalo 1 kalo 2 kalo 3 kɔfɛ i b'a ye a ka sukaro bɛ yɛlɛn dɔɔni ka tɛmɛ normal kan fo o de ka furakɛ tuma dɔ la o jabɛti ni musow jiginna a bɛ tunu tuma dɔ la mais tuma dɔ la n'i bɛ o jabɛti sugu kɛ a ka ca ala fɛ siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3nan a bɛ se ka kɛ a tɛ jigin bilen donc i bɛ se ka kɛ jabɛtitɔ ye kudɛ ye donc o ye jabɛti sugu dɔ ye dɔ wɛrɛ fana bɛ yen ni mɔgɔ min ka pancréas opéré la n'o ye sama nɛnɛ walima jɛgɛjɛgɛ n'u ye o opéré k'o bɔ yen donc o kɔrɔ de foyi tɛ yen min bɛ pikiriji in dilan donc o fana jabɛti bɛ si i minɛ wala jabɛti sugu wɛrɛ fana bɛ yen comme ne tun y'a fɔ ko denmisɛnninw ka jabɛti ani mɔgɔkɔrɔba ka jabɛti sisan dɔnnibaaw y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔkɔrɔba ka jabɛti a bɛ se ka denmisɛnninw fana minɛ parce que an ka dumuni kɛcogo changera anw bɛ ka bonɲɛ ka tɛmɛ fɔlɔ mɔgɔw kan tuma dɔ la donc n'i y'a ye mɔgɔ belebeleba ka ca anw na donc o belebelebaya in sababu bɛna kɛ mɔgɔkɔrɔba ka jabɛti a bɛ se ka denmisɛnninw minɛ o fana ye jabɛti sugu dɔ ye a denmisɛnninw bɛ bonya parce que anw bɛ ka bonɲɛ kojugu sisan ka tɛmɛ fɔlɔ mɔgɔw kan donc fɔlɔ jabɛti ni denmisɛnnin kɔni ni jabɛti b'i la dɔrɔn a bɛ wele ko jabɛti type 1 fɔlɔ mais sisan an bɛ k'a ye k'a fɔ ko type 2 fana bɛ ka denmisɛnninw minɛ a man ca mais a bɛ ka denmisɛnninw minɛ o fana o tɔgɔw bɛ yen mais pour que mɔgɔw ka faamu an bɛ dan nin na fɔlɔ. Dusukun ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ adamadenya ɲuman sabatili la misaliyala ale b'i na fɔ robinet ji bɛ bɔ robinet na cogo min na n'an b'a magoɲɛ baaraw kɛ n'a ye an b'an ka tobiliw kɛ n'a ye finiko ani minɛnɔgɔko dusukun fɛnɛ bɛ o jɔyɔrɔ la jeli bɛ bɔ a la a bɛ na kunkolo la a bɛ na ɲɛ la jeli bɛ bɔ dusukun na a bɛ na senw na a bɛ adamaden farikolo bɛɛ lajɛlen na sɔrɔ o kɛcogoyaw la nka ni sukaro cayara jeli tɛmɛsiraw la a bɛ kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya camanw ye ɲɛdimi b'o la o n'a ɲɔgɔnnaw hali bi walasa u ka faamuyali b'a sɔrɔ jabɛti complication kan Dr Amangara Togo a bɛ walawalali kɛ an ye o kan an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw na. Ni kɔn kɛra jabɛti ma k'a sɛgɛsɛgɛ a kuma la a b'i kisi ka bɔ complication caman ma n'o ma kɛ a bɛ se ka na ni degun caman ye i n'a fɔ dɔw sen bɛ se ka tigɛ walima u bolo n'a bɛ fɔ a ma ko amputation wali kelen neuropathie fo ka taa se dusukunnabanaw ma i n'a fɔ accident vasculaire cérébraux. Jabɛti bɛ se ka farikolo yɔrɔ caman tiɲɛ a bɛ se ka mɔgɔ kɛ fiɲɛtɔ ye n'a ma furakɛ ka ɲɛ a bɛ se ka yɛrɛ dimi bila mɔgɔ la ko n'o ye insuffisance rénale ye a bɛ se ka hali fari fan kelen faga an b'a fɔ ko tension ye karisa fan kelen faga ni jabɛti b'i la fana a bɛ se k'o lateliya a bɛ se ka sen jolisiraw fana geren donc o jolisira gerenin bɛ na ni jeli bɔ sen ye ka na fo sentigɛ la munna ne b'o fɔ jabɛti problème bɛɛ ye dusukun ani jolisira n'i ye farikolo yɛrɛ lajɛ a b'i n'a fɔ i ye robinet turu yɔrɔ dɔ la ka fleur turu ka koori donc ji bɛ bɔ robinet na don o don ka taa fleur ninnu kɔrɔ yɔrɔ a bɛ nugu
a bɛ ɲɛ an bɛ n'i ye cɛncɛn kɛ tiyo kɔnɔ ka jolisira ka tiyo geredu ji tɛ na fleur la yɔrɔ fleur bɛ ja farikolo y'o de ye dusukun de ye robinet ye min bɛ an ka farikolo yɔrɔ tɔw bɛɛ labalo ni jeli ye ni jelisira ye jelisira bɛ bɔ dusukun na ka taa kunkolo sɛmɛ na a bɛ bɔ dusukun na ka taa ɲɛ na a bɛ bɔ dusukun na ka taa sugunɛ dilanmansi n'o yɛrɛw na a bɛ bɔ dusukun na ka taa sen na donc ni diabète ni sukaro ka ca jeli la a b'i n'a fɔ i bɛ ka cɛncɛn tɛ ta don o don ka don tiyo ninnu kɔnɔ n'o ye jolisira ye don dɔ a bɛ gere n'a ye ɲɛ ta gere i tɛ yeli kɛ bilen ala k'an kisi n'a ye sugunɛ dilanmansi n'o yɛrɛw ye n'a ye o ta gere donc yɛrɛ tɛ baara kɛ bilen n'a ye sen jolisiraw ta gere donc a bɛ na ni sentigɛ ye o de la an b'a fɔ ko mɔgɔw ka furakɛli kɛ ka ɲɛ pour que a kana na ni si ye i b'i ka adamadenya bɛɛ kɛ pour que foyi m'i sɔrɔ mais n'a kɔni ye problème lase ma ka ban a kɔsegin man di dɛ timinandiya de don donc ni problème fitinin dɔ fana a bɛ se ka kɛ problème in kana taa ɲɛ bilen mais kɔsegin kɔni t'a la o de la mɔgɔw ka wuli joona a bɛ minnu na u k'u jija pour que furakɛli ka kɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ dɔgɔtɔrɔ ye min fɔ furakɛli bɛ kɛ o cogo la dɔw ka hakili la olu déjà a b'u la a mɛnna olu yɛrɛ y'u ka u dama dɔgɔtɔrɔ ye u tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la bilen o ye kojuguba ye parce que i mana dɔn cogo o cogo i tɛ se ka tɛmɛ dɔgɔtɔrɔ kan ale de bɛ se ka kunnafoni d'i ma min bɛ yen sisan ale de bɛ se k'o fɔ min bɛ se ka kɛ siɲɛ wɛrɛ walima don nataw la k'a sɔrɔ n'i ma furakɛli kɛ ka ɲɛ a bɛ se k'o f'i ɲɛna parce que jolita dɔw bɛ yen o fana kan ka kɛ k'a lajɛ ni jabɛti furakɛla ka ɲɛ a jolita dɔw ye sukaro contrôle ye ni min bɛ se ka kɛ tile kɔnɔ siɲɛ caman walima dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ caman a dɔw bɛ yen a bɛ kɛ kalo 3 o kalo 3 jolita dɔw bɛ yen a bɛ kɛ kalo 6 o kalo 6 jolita dɔw bɛ yen a bɛ se ka kɛ san 1 o san 1 fana ani ni jabɛti b'i la bana dama dama bɛ yen parce que o ni jabɛti bɛ terima ye n'o ye tension b'a la kɛn caya bana b'a la ani hyperuricémie an b'a wele ko sogodunbana ninnu ye terimaw ye minnu bɛ dɛn ka kojugu kɛ o la n'i ye jabɛti ye dɔrɔn dɔgɔtɔrɔ b'a dɔn ninnu kan ka ɲɛɲini donc o de la an b'a fɔ k'i ka taa dɔgɔtɔrɔso la donc ni jabɛti donna dɔrɔn fo i ka ninnu fana ɲɛɲini ka furakɛli kɛ kojugukɛla nana e ye kelen gɛn ka tɔw to yen yɔrɔ i ma taa yɔrɔ jan fɔlɔ donc n'i taara dɔgɔtɔrɔso la non seulement u b'i ka jabɛti furakɛ u bɛ bana tɔw fana ɲɛɲini k'o furakɛli kɛ n'o kɛra jabɛti se ka problème foyi lase i ma i b'i ka adamadenya kɛ. An bɛ aw ladɔnniya fana ka fɔ jabɛti de ye bana fɔlɔ-fɔlɔ ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka insuffisance rénale bila mɔgɔ la n'o ye RN-dimi ye a filanan o ye hypertension ye ni gɛlɛya minnu bɔra ka fɔ aw ɲɛna sisan n'o ye jabɛti complication ye an b'an yɛrɛ minɛ ka bɔ a ma cogo jumɛn na fo k'a sɔrɔ jabɛti taamasiyɛnw ye fɛn minnu ye an b'o olu dɔn o togo la an bɛ se ka boli joona ka kɔn ka taa jabɛti furakɛ walasa an ka kisi a gɛlɛyaw ma jabɛti taamasiyɛnw Dr Amangara Tugu a bɛ walawalali k'an ye o fɛnɛ kan an ka ɲɛmajɔ o sɔrɔliw na. Jabɛti ale fɛnɛ ye tiɲɛnabanaw dɔ ye n'o y'a sɔrɔ i masa fila o dɔ la kelen jabɛti b'o la wali kelen i balimakɛ walima i balimamuso o ye siraw ye min bɛ se k'a to jabɛti bɛ se k'i minɛ n'o y'a facteur favorisant dɔ ye. Hypertension n'a bɛ f'o ma ko jolicaya bana mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu tɛ farikolo ɲɛnajɛli kɛ kosɛbɛ n'o ye activité physique ye fo ka taa se cholestérol o cayali ma farikolo la ni banaw delila k'i sɔrɔ ka tɛmɛ i n'a fɔ maladie cardiovasculaire n'o ye dusukunnabana ye alcool mini o ni a ɲɔgɔnna caman ninnu de ye jabɛti facteur favorisant ye jabɛti suguyaw ka ca jabɛti de type 1 bɛ type 2 bɛ fɛn min ye jabɛti de type 1 ye ale taamasiyɛn olu filɛ nin ye sanga ni wagati minɔgɔ ani sugunɛkɛ kɔtigɛbali sunɔgɔ banbali sɛgɛn kɔtigɛbali hakili waso n'o ye perte de connaissance ye ani mɔgɔ minnu ɲɛ tɛ bɛrɛ ye fɛn minnu bɛ tali kɛ jabɛti de type 2 la o ye sɛgɛn ka degun se ɲɛ ma f'a bɛ kɛ sababu ye i bɛ yeli kɛ ka ɲɛ kɔrɔlen cogoya min na dɔ bɛ bɔ o la n'a bɛ fɔ a ma ko trouble de la vision kuma kelen-kelen na sugunɛkɛba kɔngɔ dan tɛmɛni walima minɔgɔ farikolo la banamisɛnninw infection sira kan jabɛti n'a b'i la a taamasiyɛn caman bɛ yen donc n'i ye olu jateminɛ kɛ que ça soit mɔgɔkɔrɔbaw walima denmisɛnninw i kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a sɔrɔ n'a b'i la a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye ni jabɛti b'i la tuma caman ni sukaro cayara i bɛ ji min kosɛbɛ i bɛ sugunɛ kɛ kosɛbɛ denmisɛnnin lamɔgɔw yɛrɛ tuma dɔ la caman bɛ sugunɛ kɛ dilan kan donc o de la an b'a fɔ ko ni denmisɛnnin bɛ sugunɛ kɛ dilan kan sanni i k'a kɛ bugɔli ye walima nɛnini ye i ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la u ka sukaro contrôler ka lajɛ n b'a fɔ ko sugunɛ kɛ dilan kan bɛɛ ye jabɛti ye dɛ ne ko a bɛ se ka kɛ tuma dɔ la
donc dɔw ka jabɛti parce que denmisɛnninw bɛ furakɛ yan de tuma caman u bɛ denmisɛnninw bi sugunɛ kɛ dilan kan u bɛ taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la u bɛ contrôle kɛ u b'a ye k'a fɔ ko jabɛti b'u la a caman ka jabɛti donna ten mɔgɔkɔrɔbaw fana i bɛ sugunɛ kɛ su ni tile jimi banbali ani i dalen tɛ bana bolo mais i bɛ fasa i senkun kan donc n'i ye olu kɔlɔsi i kan ka jabɛti sɛgɛsɛgɛli kɛ ani dɔw yɛrɛ bɛ yen u tɛ ka foyi kɛ u ma baara kɛ u sɛgɛnnen don tuma bɛɛ su ni tile u b'a fɔ ko n sɛgɛnnen don ka sɔrɔ u tɛ ka baara ɲɛnama kɛ a dɔw bɛ yɛrɛ i b'a fɔ ko u sen tɛgɛ kɔnɔna bɛ kalaya walima u fari bɛ kalaya ka sɔrɔ ni magara u fari la a man kalan walima u b'a fɔ ko bubaga b'u sen minɛ ou bien karan b'u sen minɛ walima fɛn ɲɛnamani bɛ tagama u sen ninnu kɔnɔ donc n'i ye nin si ninnu kɔlɔsi i kan ka taa sukaro jolita kɛ lala a bɛ se ka kɛ jabɛti ye fana. Ni wagati laban ninnu na jabɛti kɛra bana ye bana min ni a ka mɔgɔ minɛ ta ka can kosɛbɛ diɲɛ kɔnɔ. Jateminɛw y'a jira san 2000 ani san 17 kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ jabɛti bɛ mɔgɔ minnu na a bɛ taa se fo 422 ani 22 ma. O n'a ta bɛɛ sukorodunbana ye n'u k'a ma ko jabɛti. Adamaden bɛ se k'i ka mɔgɔya kɛ n'a ye ka sɔrɔ a ma dankari k'i la kosɛbɛ. N'i sɔnna ka sɛgɛsɛgɛliw matarafa ani fura minnu ni olu kan ka kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ a siraw fɛ. Jabɛti yɛrɛ a sɛgɛsɛgɛli kɛ kuma waati ɲuman o ye sɔgɔmadafɛla ye ka sɔrɔ i ma fɛn dun. Jabɛti furakɛli an tɛna an da don fura ninnu kɛcogo la mais an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna parce que ni jabɛti b'i la a fɔra ko sukaro de bɛ caya joli sira kɔnɔ mais fɛɛrɛ kɛ pour que sukaro kana caya kɛ o fɔlɔfɔlɔ ye mun ye i ka farikolo labaara min bɛ sukaro permettre ka bɔ joli sira kɔnɔ ka don faribu kɔnɔ pour que caman kana to joli sira kɔnɔ o ye farikolo labaarali ye tagama b'o la baara misɛnmanin so kɔnɔ baara misɛnmanin b'o la ni muso don finiko ni a caman bɛ yen o bɛɛ b'a kɔnɔ a filanan ye mun ye a fɔra ko sukaro de caya joli sira kɔnɔ donc i bɛ fɛɛrɛ ɲini pour que sukaro kana caya ye donc n'i bɛ ka sukaromafɛnw dun i bɛ sukaromafɛnw dunni bila donc n'i ye sukaro jɔ lala sukaro min bɛ sɔrɔ an ka balo ninnu kɔnɔ donc o kɔni a man ca kosɛbɛ farikolo bɛ se k'o labaara donc a sabanan o de ye fura ye n y'a fɔ cogo min na ni mɔgɔkɔrɔba de don furakisɛ bɛ se k'a d'i ma n'i taara dɔgɔtɔrɔ bara u b'a dɔn a bɛ furakɛ cogo min na sisan kɔni tiɲɛ yɛrɛ la jabɛtologiw ka ca Mali la hali min tɛ jabɛtologi ye o bɛɛ bɛ k'a dɔ kɛ n'i taara dɔgɔtɔrɔso la u bɛ kunnafoni d'i ma n'i kan ka bila ka taa yɔrɔ dɔ la fana u b'a ɲɛ f'i ɲɛna donc u bɛ furakisɛ sɛbɛn i kun ni ni pikiri de ka kan n'o ye injection ye insuline u b'o fana sɛbɛn i kun donc u b'a a bɛɛ ɲɛ f'i ɲɛna a furakɛli a bɛ kɛ ten de jabɛti n'a furakɛra ka ɲɛ a tɛ baasi foyi lase mɔgɔ ma i ɲɛ bɛ mɔgɔ caman na u b'u ka dugutagaw kɛ u b'u ka avion kɔnɔ don o don ka taa jamana wɛrɛw la u b'u ka bureau kɔnɔ i b'a ye caman jabɛti b'u la n'i y'a furakɛ ka ɲɛ a tɛ foyi kɛ mɔgɔ la que ça soit i ye denmisɛnnin ye i ye mɔgɔkɔrɔba ye o n'i y'a furakɛ ka ɲɛ a tɛ foyi kɛ mais bana fana tɛ yen min ka jugu ni jabɛti ye n'i ma a furakɛli kɛ ka ɲɛ o de la an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n'i ye nin si ninnu kɔlɔsili kɛ i ka boli ka taa joona sani a ka tiɲɛni kɛ parce que ni jabɛti ye tiɲɛni kɛ ka ban kɔsegin t'a la bilen jabɛti ye bana ye bana min ka kikun kosɛbɛ a b'i den mɔgɔ kɔfɛ ka mɔgɔ dun munna an b'o fɔ c'est comme n'i ye tasuma minɛ so kɔnɔ k'a datugu a da la yɔrɔ i tɛna foyi mɛn kɛnɛma donc a b'i n'a fɔ sisi tɛ yen foyi tɛ yen i b'a fɔ ko foyi tɛ so kɔnɔ ka sɔrɔ tasuma bɛ ka so kɔnɔ jeni n'a bɔra kɛnɛma o y'a sɔrɔ a tilala so kɔnɔ minɛnw na ban ka ban tayi donc o de la an b'a fɔ ko mɔgɔw ka o ka jabɛti ɲɛɲini joona sani a ka tiɲɛni kɛ pour que a ka furakɛ. Jabɛti ye bana juguba ye n'a y'i minɛ a tɛ furakɛ ka ban sabula a tɛ segin kɔ ɲɛdɔn o de kama tubabuw ko a ma ko maladie chronique o sira kan kɛnɛya tigilamɔgɔw u ye fɛɛrɛ ani dabaliw sigi sen kan togo min na jabɛti tɔw yɛrɛ bɛ se k'u ka prise en charge kɛ gɛlɛya waatiw la hôpital jumali kelen in na an sera u ka service dɔ la minnu bɛ jabɛti tɔw ka prise en charge kɛ olu fana bɛ walawalali kɛ an ye an ka ɲɛmajɔ o sɔrɔliw na. Sukaro disons ni unité fila in bɛ baara jumɛn kɛ an ye Togo ɲininka ale b'i occupé an ka denmisɛnnin ka jabɛti kan bon ne bɛ occupé éducation thérapeutique kan éducation thérapeutique ye mun ye an bɛ banabaatɔw dɛmɛ u ka se k'u ka bana ta en charge parce que bana min don a tɛ ban jabɛti tɛ ban bana chronique don bana chronique bɛɛ a b'a niveau bɛɛ la mais anw ta ye jabɛti ta fan ye c'est pour que u ka se k'u ka bana ta en charge u ka se k'u yɛrɛ furakɛ ni fɛn gɛlɛn y'u sɔrɔ u ka prise en charge dɔ kɛ an b'a k'u ka s'anw ma pour que tiɲɛni kana don a la donc an ye nin unité in dayɛlɛ araba o araba an bɛ éducation k'a kɔnɔ an bɛ denmisɛnnin fitininw ta heure dɔ la an bɛ mɔgɔkɔrɔbaw fana ta heure aw nana bɛn ni mɔgɔkɔrɔbaw ka heure de nin outil ninnu an ye ninnu dilan pour que k'a ɲɛf'u ɲɛna n'u ye sukaro dun a bɛ kɛ mun ye joli la
sukaro mana du sukaro filɛ n'a bɔra estomac kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma furu sama nɛnɛ de bɛ insuline in dilan o b'a to a bɛ don an joli la an bɛ énergie sɔrɔ donc ni taamasiyɛn ninnu y'o de farikolo bu o de b'a to an bɛ énergie sɔrɔ an bɛ tagama an bɛ mouvement kɛ aw ni anw an bɛ kuma an bɛ son supporter an bɛ baaraw kɛ donc ni sukaro tɛ an tɛ énergie sɔrɔ mais o énergie bɛ sɔrɔ cogoya ni insuline tɛ fana énergie in tɛ dilan est ce que i y'a faamuya voilà nin y'o de ye nin ye fɛn caman ye sukaro caman ye insuline ko a bɛ don pour que ka baara kɛ mais a tigi a ye kɛn caman dun insuline tɛ se k'a ka baara kɛ a komi n'i ye nin da in yɛlɛ sisan ni cellule gerennen don tile tɛ don donc ni tile ma don a tɛ yɛlɛ surtout mɔgɔkɔrɔbaw ka jabɛti a ka teli ka mɔgɔ kumabaw de minɛ n'i bonyana kojugu nin kɛn in b'a to insuline t'a ka baara kɛ an b'a fɔ o la tubabukan na ko insulinorésistance n'o kɛra donc a mana sukaro don a bɛ sigi joli la a tɛ yɛlɛma donc a mana yɛlɛma an b'a fɔ o de ma ko jabɛti i y'a faamuya o de ye mɔgɔkɔrɔbaw ka jabɛti ye voilà. I b'a kɛ to y'a mɛn i y'a santé denmisɛnnin ninnu ka prise en charge diabète bɛ denmisɛnnin minnu na donc an b'olu de ka baara kɛ yan nɔ sisan nɔ bon prise en charge ye min sisan ni diabète bɛ denmisɛnnin minnu na n'u nana an b'u don programme na ani ONG dɔ de bɛ baara kɛ ONG santé diabète sisan ni denmisɛnnin fɛn fɛn n'a fɔra ko diabète bɛ minnu na sisan olu bɛ na yan n'u nana yan u bɛ insuline de di fu dɔn na sisan n'u ye insuline di ani machine donc n'olu nana sisan nɔ an b'u ka examen kɛ an b'u examiner k'a lajɛ ani an bɛ jolita ni fɛnw k'u la k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni diabète b'u la ni diabète t'u la o machine yɛrɛ dɔ filɛ nin de kɛrɛfɛ ni an bɛ nin wele ko glycomètre ale bɛ se ka kɛ yɔrɔnin kelen ten n'i nana dɔrɔn an bɛ se ka ta n'i ma dumuni kɛ an b'a kɛ wa n'i ye dumuni kɛ fana n'a tɛmɛna heure 2 kan fana an bɛ se k'a ta parce que nombre dɔw de bɛ yen nɔ min bɛ se k'a dɔn ko diabète bɛ nin na mais machine wɛrɛw fana bɛ yen nɔ ko hémoglobine glyquée o bɛ kɛ kalo 3 n'o fana kɛra o kun ye k'a lajɛ kalo 3 kɔnɔna na n y'a sɔrɔ ni i ka sukaro yɛlɛnen don t'a ni ka sukaro ma yɛlɛ o fana b'o ɲɛfɔ mais jolita dɔw fana bɛ kɛ laboratoire fana na olu o glycémie fana bɛ yen nɔ mais nin bɛ se ka kɛ yɔrɔnin kelen o ye glucomètre ye marque a marquew ka ca bɛɛ b'i ta k'a la joli bɛ kɛ nin de kan n'an b'o wele ko banilɛti sisan nin y'o banilɛti de ye n'i y'o ta sisan n b'a don machine na ni machine n y'a tɔgɔ fɛ ko glycomètre sisan n b'a don yan nɔ n'i y'a don yan nɔ n b'a to dɔɔni sisan a bɔlen filɛ o kɔrɔ ko joli bɛ se ka k'a la sisan n'o kɛra tuma min na n bɛ gan don tigɛ la tuma o tuma fo maladi k'a tigɛ ko safinɛ na k'a tigɛ jɛya parce que i tigɛ bɛ se ka wɔsi u ta di tigɛ bɛ se ka don sukaromafɛn dɔw la mais n'ale ye joli ta dɔrɔn k'a k'a la n'i tigɛ donna n'a wɔsi n'a donna sukaromafɛn dɔ la a bɛ kɛ sababu ye sifuru ɲɛnama tɛ bɔ a bɛ se k'a fɔ k'i ka fɛn yɛlɛnen don ka sɔrɔ a yɛlɛnen tɛ o fana b'a la i b'i tigɛ ko safinɛ gansan na ji ni safinɛ dɔrɔn b'a bɔ n'a kɛra nin ye aigu ye sisan i bɛ hakɛ to ni y'i sɔgɔ sisan n bɛ joli fitinin dɔrɔn de da yan yɔrɔnin kelen seconde damadɔ na a jaabi bɛ bɔ a jaabi filɛ nin ye 1 gramme o kɔrɔ ko basi foyi t'i la sisan n'a tɛmɛna 1,26 la sisan an bɛ jɔr'o la an b'a fɔ ko i bɛ taa so an bɛ se ka tile 2 d'i ma i bɛ se ka na n'i nana an bɛ tila ka segin a kan n'a y'a yɛlɛnen don n ye min f'i ko hémoglobine glyquée o ye kalo 3 ye an b'o fana kɛ n'a y'o kɛ n'o jaabi y'a jira o bɛ nombre dɔw di n'a tɛmɛn'o kan dɔrɔn o kɔrɔ ko ko diabète yer'i la an b'i bila fura kan dɔɔni de don sisan fo ka taga. n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin dusumakasa in bɛɛ lajɛlen bɛ jabɛti nɔfɛ jabɛtitɔw kan ka mun de kɛ u kan ka mun dun u man ka mun dun o dɔnniya o bɛ wajibiya ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan walasa ka ne ni aw ladɔnniya o la an ye kuma galamani tengu kɛnɛya tigilamɔgɔw la u bɛ walawalali kɛ an ye o kun kan an ka ɲɛma jɔ o sɔrɔliw na. tuma dɔ la an b'o fɔ mɔgɔw ɲɛna fɛn dɔw bɛ yen n'i y'a dun a tɛ foyi kɛ jabɛtitɔw la sisan jabɛtitɔ kan ka ninnu de dun ka caya n'o ye nakɔfɛnw ye a nakɔfɛn kɛnɛmanw ye a b'i n'a fɔ tamati b'a la salati b'a la ani salati sugu dɔw bɛ yen o t'an bara yan nɔ a bɛ tubabu bara olu b'a la nakɔfɛnw kan poivron b'a la concombre b'a la olu bɛɛ ka ɲi ani haricot vert ninnu i m'a ye
haricot vert sukoro ɲanama t'o la i bɛ se ka ninnu dun walima sɔ u ka haricot vert sugu dɔw fana bɛ yen t'a dɔn n'a bɛ Mali la n'a tɛ Mali la nin bɛɛ ka ɲi nakɔfɛn ninnu fɛn kɛnɛma ninnu kɔnkɔnburu ninnu salati ninnu sukoro bɛrɛ t'u la hali n'i bɛ tile ka dun a tɛ sukoro yɛlɛ a ka ɲi farikolo ma parce que farikolo ka baarakɛ minɛn dɔw de don donc an kan ka ninnu de dun ka caya mais image dɔw bɔra yan n'o ye avocat ye an b'a fɔ ko sukoro t'a la mais tuma dɔ la anw bɛ tulu de caya kojugu n'u bɛ avocat dilan donc u kana tulu caman k'a la n'u ma tulu caman k'a la u bɛ se ka avocat dun bien sukoro t'a la a ka ɲi farikolo ma sukoro ɲanama t'a la quoi mais n'o ye jirimafɛnw ye an b'a fɔ k'u kana jirimafɛn caman dun n'i y'a lajɛ jirimafɛnw a sukorow fana tɛ kelen ye sisan bon nin ye tubabu jiridenw ye mais a dɔw bɛ an fɛ yan sisan n bɛ se ka pomme ta pomme bɛ an fɛ yan dɔw bɛ diabète b'u la u bɛ taa pomme den 2 ou bien den 3 bɛɛ dun e b'a dɔn pomme den kelen sukoro gramme 20 de b'a la e dun ma kan ka tɛmɛ i ka dumuniw kɔfɛ dumuniw kɛlen kɔfɛ i ma kan ka tɛmɛ gramme 20 walima gramme 10 kan n'i taara pomme den 2 dun yɔrɔ o b'a yɛlɛn kojugu dɛ i ma kan ka tɛmɛ pomme den kelen kan walima lemuruba den kelen walima namasa den kelen munna an b'a fɔ walima n'i taara a bɛɛ dun ka fara ɲɔgɔn kan parce que dɔw bɛ yen n'i ko pomme den kelen namasa den kelen walima lemuruba den kelen o bɛ taa a bɛɛ de dun donc n'i y'a bɛɛ dun c'est comme i ye caman dun donc sukoro bɛ yɛlɛn kosɛbɛ donc n'o kɛra a bɛ se ka na ni tiɲɛni ye donc o de la an b'a fɔ k'u ka hakili to o jiriden ninnu na n'i bɛ fɛ ka raisin dun raisin den dama dama den 10 kana tɛmɛ den 10 kan den 5 den 6 kana tɛmɛ den 10 kan n'i bɛ fɛ ka poire fana dun kana tɛmɛ 1 kan pomme bɛ ten n'i bɛ fɛ ka zɛrɛn fana dun fitinin assiette kan nin tɛ dɔwɛrɛ ye pour que mɔgɔw k'a lajɛ k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ ko ne kana tɛmɛ fitinin kan i m'a ye lemuruba ye den kelen ye ninnu ye fraises ye mais a man ca an fɛ yan nin ye melon ye melon kɔni bɛ siran yan donc melon fana i b'a tigɛ fo tigɛ ko dama dama i bɛ fitinin de ta o la k'a dun ani nin ye jabibi ye o bɛ min wele ko ananas o fana i bɛ se ka a mankan tigɛ 4 i bɛ fɛngɛ dun parce que pourquoi farikolo bɛ baara kɛ ni nin fɛn ninnu fana ye n'i ko a tigi ma i kana maga la pewu a bɛ se ka tɔɔrɔ fitinin lase farikolo ma tɔɔrɔ yɛrɛ tɛ hali n'i ma maga la a tɛ problème lase mɔgɔ ma mais comme nɛgɛmafɛn ninnu fana don farikolo fana bɛ baara kɛ n'a ye u bɛ se ka fitinin dun mais u kana caman dun i m'a ye papaye fana comme papaw tɛ kelen ye dɔw bɛ kɛ belebeleba ye dɔw ma bɔn kosɛbɛ minnu ma bɔn kosɛbɛ i bɛ se ka tigɛ 2 ye ka ni ɲɔgɔnna dɔɔnin dun mangoro fana ni ninkurunin de don i bɛ se ka 1 dun mais ni kumaba bɛ don i b'a tigɛ tranche i bɛ tranche fitinin de dun mais an bɛ siran ka ninnu fɔ mɔgɔw ɲɛna parce que n'i ye nin fɔ mɔgɔw b'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ ko ne bɛ se ka mangoro dun a ko ne bɛ se ka non dɔgɔtɔrɔ m'o fɔ dɛ dɔgɔtɔrɔ ko i bɛ se ka fitinin de dun donc e bɛ fitinin in bɔ la k'a fɔ ko i bɛ se ka dun donc u k'u hakili to nin fɛn ninnu na parce que a sukaro ka ca par exemple n'i ye namasa belebeleba in ta yɔrɔ a tɔ bɛ ye gramme 10 gramme 15 mais namasa belebeleba a kelen ye gramme 30 ye e de man kan ka tɛmɛ gramme 15 kan jiriden na e taara nin belebeleba kelen dun yɔrɔ a bɛ yɛlɛ donc o de la ni namasa kumaba de don an b'a fɔ k'u ka tigɛ 2 ye mais ni fitinin de don i bɛ se ka 1 dun o ye sukoromafɛnw ye n'o ye jiridenw ye an kan ka dun mais an k'a kɛ fitinin ye o y'o ye walima 2 kan tile kɔnɔ walima 6 kan ne bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna diabète sukoronin ye fura de ye fura dun man kan ka dun ɲɔgɔn fɛ farikolo la siɲɛ 1 mais diabète sukoronin a bɛ se ka dun tile kɔnɔ siɲɛ caman k'a sɔrɔ i ma caman kɛ ɲɔgɔn kan dumuni na n'i bɛ fɛ ka te min te verre kɔnɔ i bɛ se ka 1 2 k'a la i b'i ka te min n'i b'i ka te min tile kɔnɔ siɲɛ 3 i b'a kɛ a bɛɛ lajɛ maintenant n'i bɛ fɛ ka mɔni ni lipton ni lemuruji ni fɛn ninnu min i bɛ diabète sukoronin comme bɔli nin de don i bɛ se ka kisɛ 3 kisɛ 4 k'a la mais n'i bɛ fɛ ka min sɔgɔma ni sufɛ i b'a min problème foyi t'a la parce que n'i y'a min sɔgɔma sanni i ka sufɛta min i b'a sɔrɔ sɔgɔmata farikolo ye o labɔ kɛnɛma donc dɔ in fana bɛ taa a ka baara kɛ o tɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen mais n'i ye den 10 15 den 8 kɛ minɛ kɛnɛ k'a min yɔrɔ a bɛ farikolo degun dɔɔnin n'i mɛnna a kan o de la a bɛ fɔ ko o kana kɛ ani diabète tɔw ka boisson ninnu fana caman bɛ kuma o kan u bɛ se ka light ninnu min mais u k'u hakili to jus ninnu na parce que boisson dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko sucre 0 n'o ye jus ninnu ye
sucre zéro kɔrɔ dɛ a tigi bi fɛ k'a fɔ ko ne ma sukaro fara a kan ne ko k'i kana dan lemuruba kelen kan e taara lemuruba 6 8 bisi ɲɔgɔn kan hali n'i ma sukaro fara a kan yɔrɔ sukaro b'a la donc u k'u hakili to o yɔrɔ la o jus ninnu parce que u bɛ ka degun caman kɛ docteur ne bɛ ka jus min ko sucre zéro non a tigi b'i fɛ k'a fɔ parce que commerçant de don n'a ko diabète kana min yɔrɔ dɔ bɛ bɔ a ka sanni na a b'a fɔ ko ne kɔni ma sukaro k'a la e ma sukaro k'a la mais sukaro a ka sukaro b'a la donc u k'a kɛ attention kana caman mɛn a la n'o tɛ a bɛ se ka u ka diabète déséquilibré donc olu fana ye kunnafoni ye mɔgɔw kan ka u hakili to minnu na ne ka kumakan laban ne bɛ min fɔ o de ye hali bi mɔgɔ ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la joona k'u ka diabète don joona parce que n'i ka diabète ko donna ka sɔrɔ n'a ma problème lase i ma bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na Mali la i bɛ se ka i bɛ se k'i si bɛɛ kɛ i ka diabète la ka sɔrɔ a ma tɔɔrɔ foyi lase i ma mais dɔw b'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ ne bɛ siran ka taa dɔgɔtɔrɔso la o kana n'a fɔ ko diabète bɛ na n'i dara n'a ye ni e ɲinɛna a kɔ mɛ a ma ɲinɛ a yɛrɛ kɔ donc n'i ma taa n'a ye ale bɛ taa n'i ye donc n'a dun taara n'i ye i bɛna lada o y'a sɔrɔ i b'a problème dɔ kɛra donc o problème n y'a fɔ cogo min na kɔ segin t'a la donc mɔgɔw kan ka wuli joona o de la hali ni signe n ye signe minnu fɔ n'o ye sugunɛkɛbali ji min bali hali n'o tɛ mɔgɔ min na mɔgɔ min ye san 30 tɛmɛ i kan ka i ka diabète ni i ka tension contrôler siɲɛ kɔnɔ o moins siɲɛ 1 k'a lajɛ n'olu bɛ n'u bɛ ka na kunbɛnni t'a la mais furakɛli cogo b'a la pour que ka kɔlɔlɔw kunbɛn wala olu de ye kumakan laban ye a bɛ minnu na fana u kana to n'o ye so kɔnɔ k'a fɔ ko karisa bɛ ka furakisɛ ta ne yɛrɛ bɛna don furakisɛ la walima karisa tɛ ka fura foyi ta ne yɛrɛ tɛna fura ta walima karisa bɛ ka furakɛli dɔw kɛ ne yɛrɛ bɛna o kɛ o tɛ dɔgɔtɔrɔ de bi bɛɛ ka fura d'i ma parce que aw si tɛ kelen ye e ka diabète ne ta a tɛ kelen ye e bɛ fura min ta c'est pas obligatoire ne k'o ta donc mɔgɔ k'u hakili to o la Diabète ali kuma ka can kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sunkalo waati mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu bɛ sun ka sɔrɔ u ka kɛnɛya t'u permettre ka sun dɔw fana bɛ yen nɔ u bɛ ban ka sun k'a fɔ ko diabète b'u la ka sɔrɔ u bɛ se ka sun kalo 3 ka kɔn sunkalo ɲɛ diabète tɔ bɛɛ lajɛlen kan ka wuli ka taa kɛnɛyaso la ka t'i ka kɛnɛya lahalayaw jateminɛ n'a sɔrɔ i bɛ se ka sun walima n'i tɛ se ka sun nka an ka jamana kɔnɔ yan nɔ Mali kɔnɔ mɔgɔ tɛ yen nɔ min bɛ o kɛ bɛɛ bɛ to sigilen i ka so fo ka sunkalo se kuma min na o de kama an ye o ɲininkali tengu an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw la u bɛ walawalali kɛ an ye o kun kan an ka ɲɛma jɔ o sɔrɔliw na mɔgɔ caman bɛ weleli kɛ ka ɲininkali kɛ docteur ne bɛ se ka sun wa ne bɛ se ka sun wa normalement o ɲininkali kan ka kɛ ka kɔn sunkalo ɲɛ dɔgɔtɔrɔ min b'i furakɛ ale de b'i dɔn k'i ka diabète furakɛli cogo a ka ɲi walima a man ɲi diabète tɔ man kan ka sun a kun fɛ o de bɛ kɛ Mali la yan o ye kojuguba ye parce que sukaro bɛ se ka yɛlɛn ka dama tɛmɛ k'i kiri walima a bɛ se ka jigin kojugu k'i kiri donc sani sunkalo ka se u bɛ ɲininkali kɛ i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ b'a lajɛ ka ɲɛ est ce que karisa ka furakɛli cogo a ka ɲi wa n'a ka ɲi ale bɛ se k'a fɔ k'i bɛ se ka sun walima n'a man ɲi ale fana bɛ se k'a fɔ k'i bɛ se ka sun mais minnu bɛ diabète fana tɛ kelen ye n y'a fɔ cogo min na furakɛli cogo tɛ kelen ye minnu bɛ insuline kan tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni b'a fɔ k'u kana sun parce que insuline ye fura dɔ ye n'a kɛra farikolo la ka ban k'a fɔ ko n ma dumuni kɛ o n ye dumuni kɛ a mago t'o la a kɔni bɛ continuer k'a ka baara kɛ a dun bɛ sukaro de jeni sukaro dun de ye farikolo ka carburant ye e dun bɛ sun na i tɛna dumuni kɛ tile kuru bɛɛ e ye pikiri kɛ sɔgɔma fo sufɛ ni vers midi ou 13 heures ni sukaro bɛɛ jenina ka ban wagati min na fɛn wɛrɛ t'i fari la e dun tɛna dumuni kɛ a bɛ se ka kɛ kirin ye donc o de la minnu bɛ ka insuline kɛ an b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la k'u kana sun mais a bɛɛ bɛ dépend dɔgɔtɔrɔ de la a bɛɛ bɛ dépend a bɛ ka insuline kɛ parce que pikiriji in fana dɔw ka suma dɔw ka teli mais dɔgɔtɔrɔ bɛ se k'o fɔ maintenant minnu bɛ furakisɛ kan olu ta de ka nɔgɔ ka tɛmɛ pikiri kan minnu bɛ furakisɛ kan o fana dɔgɔtɔrɔ bɛ se k'a fɔ a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ se ka bɔ furakisɛ dose la a bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔ b'a fɔ ko kana dɔ ta sɔgɔma mais i bɛ ka fura ta sufɛ dɔrɔn minnu bɛ fura ta tile kɔnɔ siɲɛ 2 donc o bɛɛ bɛ yen mais n'an kumana sisan a bɛ n'a fɔ an bɛ ka kuma global kan dɔw bɛ to o de ta ka baara kɛ n'o ye o de la an tɛ fɛ k'an da don a la kosɛbɛ k'a fɛngɛ mais dumuni kɛcogo ni diabète tɔ sunna dumuni min dun suguru ni suntigɛ la presque ani tɔ bɛɛ ta ye kelen ye mais diabète tɔ sugoro dɔrɔn i kana sugoro de kɛ i ka dumuni na ni tɔw bɛ kini dun sɔgɔma i b'i ka kini dun kɛ n'u bɛ to de dun saɲɔto i b'i ka saɲɔto dun o si tɛ baasi ye mais i kan ka sugaro contrôler tile kɔnɔ siɲɛ 3 normalement e ye sun don sɔgɔma
10h wakati kan sugoro contrôler kalaja abe chugodi 13h walma 14h kan contrôler kalaja abe chugodi sani ka consulter nye iba contrôler kalaja abe chugodi no be kan yera sire no do ka fo bita kan shini fana iba contrôler mais no kelena do mani soit abi balikation walma shini ibe combiner ke pour que no mi mani et par exemple ebe suna sugoro contrôler tele kan fa a jiginen de doni e ba don o jigini na taranye sani sukako ebe na kiri yora ti obligé de ka suntike walma iye min dun songama o ma bolike on shini ibse ka essayer ka doni faraka donc pour que clé akana dese mais tiens là ma fa ku kana sugoro ma koni fendo mais ni suntika wakati sera ni sugoro contrôler ka konsuntige ni ay ka fa a jigine de doni ola ibse ka suntige daminani sugoro ma fin que ça soit jus de fruits walma kingelba sugoro ka ke ala doni walma lipton sugoro ma sadi walma tamro ibse go doni mi parce que sugoro jigine do sani akana ni problème ibi o sugoro ma fin doni du ola ibika frata walma ibika labonke ibi soroka ika dumunike parce que do fana diabète bula mais o be tagama doron de ke o be sugoro doron de bla o te fraxe kan walma o te pigrijika donc sungalla ambo o defo mogo nyana maintenant kuma chama me mogo ba fako afora ko ne kana nindu afora ko ne kana nindu e makanga o fo mogo to nyana ni docteur ko karsa e ka ni bla iba soro docteur e fendo de ye era la akumana odeka oni global tiklenye note diabète sobseka anga balo sene fenu nuntu no e sanyon kenige fini cho macaroni kaba pomme de terre ku en nunu be sugro presque obey kelenye mais ni diabète be mogomina amba fo tumandola o kana sugro ma fe undum o kana dum parce que nous ba dum sugro bi yelan ko jugu iba soro obika furo min dama o fura kelbi na geleya parce que fura na labolike fura d'abord de dumuni kama ni etara sugro ma fe ndunga faraka eduma o fo docteur nyana donc fura be dese sugro bi chaya o chayeli fa abinani chieni anga bi jamukan kumika buli femika odi kunye diabète abela jelen boraka ye sisan jamukan kono diabète ye bana jugubaye ate fura ke ka ban akololo ka chan wa complication were ka bu wala saka an yere mine ka bo o geleya uma abe nyini an fa anga kenya suri matarafa wala sa anga kenya ka sika sabati wala amido wa o ke bana wa tawe ni me dansiki anga bi jamukana aka ambe jinya wati ware